Neta jagaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakaja bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'aw fo ka da aw ka sigiyɔrɔ n'a ka waati cogoyaw kan aw tun sigilen don ka kunnafoni ma kɔnɔ Neta jagaso sanfɛla la ni o waatiw selen ka bɛn bi alamisa don ma jumada lawal kalo tile 18 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ni Anga jamana hiji kɔɲɔw ɲɛnabɔ soba n'o ye maison de haji ye olu ye u ka sigi 17 na n'o ye conseil d'administration ye olu ye o ɲɛnamaya bi alamisa sɔgɔmada in na sigi yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen don an ka diinɛkow ɲɛnabɔli ma Kulukoro mara la dugu dɔ bɛ yen n'o ye Dunba ye Dunbakaw ka jɛkuluba n'o y'u ka association ye olu ye lajɛrɛba kɛ ka ɲɛsin waleya ma min yɛrɛ ɲɛsinnen don u ka dugu kɔnɔna ma sisan n'o de ye dugukolo feereko juguyaw ye ko k'o dabila an man to yen ka taa Guinée jamana kan Musa Dadisa Kamara ni o ye u ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaakɔrɔ ye ko u seginna ka na Guinée san 10 kɔfɛ a bɔli Ministre ka ladala ɲɔgɔn ye kɛra araba tɛmɛni décembre kalo tile 22 san 2021 fanga yɛrɛ jabara la kuluba sigi yɛrɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamanakuntigi bolo colonel Asimi Goita kɛnɛ in kɔni kan u nana hakilina kuraw ta min ye jɔyɔrɔ kuraw fana ye k'o kalifa maa dɔw la Ali Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko la Mali ministre bi ladala sigi min kɛ araba n'a bɛ kɛ camancɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ araba tɛmɛlen n'u bɛnna décembre kalo tile 22 san 2021 kɔnɔma ladala sigukɛla fɛn ye kuluba sariya dɔw tala Mali ministre fɛ fo ka taa se kunnafoniya k'o lase maaw ma maa dɔw sugantila ka baara dɔw kanu kalifaw la o de hukumu kɔnɔ ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Mali kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli kɔnɔma ale kɔni ka yamaruyaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye sariya sun min be ni o bi fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ka se ka olu kɔni kofɔ fo ka taa se fusamaciya minnu be u bolo ka se ka u fana kɔni kofɔ cogo min de la ni o sariya sun nu u b'a wele sariya sun numero 26 fu 20 PRM fɛn ye ni a bilala se kan fɛn ye o kalo tile 18 san 2016 o jirala k'a fɔ ni sariya sun ni y'a jateminɛ fɛn ye mafiɲɛba ko o kɔni yela o sariya sun kɔnɔna a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ a mafiɲɛw ko o kɔni sinsin bɛ min de ma sɔrɔ Mali wolomasiri tabaw olu ka u bɔli ka taa fan wɛrɛw fɛ ni walima k'u yɛlɛma fɛn ye kulu wɛrɛw kɔnɔna ani ni u b'a fɛ ka baara yɛrɛ bila fo ka taa se fɛn ye u ka baara banni ni u taala sɛngɛlafiɲɛbɔw la walima fɛn ye Mali wolomasiri taba minnu bɛ yen ko baara ɲɔgɔnya de bɛ u ni jamana cɛ n'u ye contrat ye ni u b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka o contrat ka o kɔni kurakuraya ko o kɔni gɛlɛyaba bɛ fɛn ye ni sariya sun kɔni kɔnɔna na wa jirala fana k'a fɔ ni ye sariya sun yɛrɛ kɔni jateminɛ ko fɛn ye ka Mali wolomasiri tabaw maa minnu bɛ yen ni u banana kɛlɛ daga de la wa u banana u ka yɔrɔ jumɛn de la ka fɛn ye ɲɛfɔliba kɛ u kan ko o mafiɲɛ fana kɔni bɛ a la kosɛbɛ wa jirala k'a fɔ ko o yɛlɛmaba ko o kan ka don o la jirala fana k'a fɔ ni ye jateminɛ fana kɛ tuguni hali sisan fɛn ye wolomasiri tabaw u ka fisamatiyaw ni modalitew ni olu fo ka taa se fɛn ye u bi yɔrɔ jumɛnw de la ani u kan ka waati jumɛnw de kɛ fɛn ye sɔrɔsiya yɛrɛ kɔnɔna na n'u b'a wele ko carrière fo ka taa se fɛn ye ka position u bi fan jumɛn na bi u bi yɔrɔ jumɛn na bi olu ko olu sima piripiri latigɛ fɛn ye ni sariya sun ninnu kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ a jirala k'a fɔ sariya sun ninnu ko fɛn ye sariya sun kura min bɛna ta o bɛna kɛ sababu ye fɛn ye ka se ka ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de furakɛ o kɔfɛ fɛn ye Mali ministre ni o ye wolomasiri tabaw ka ministre kɔni a y'a jira k'a fɔ sariya sun min fana bɛ yen ni u b'a wele ko décret numéro 29 fu 134 fɛn ye PRM ni a bilala sen kan marisi kalo tile 4 san 2019 ni o bi fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ka se ka olu ka labɛliw kɔni kofɔ ani fo ka taa se kan ka baara kɛ kɛcogo jumɛn
de la wala wala masirita ba kerengerele minu be nu ubu wele ko garde national ni akon be ulu kon ko fo de hokun kona jirala ka fo ni jatemine ke fana sharia suba mi fana be nu o kon bila bela nu kon kama ni uba wele ko ordonnance numéro mugatan kononton fufu saba PRM ni abla la 50 mars kalo kle nani samba fla ani ta ani kononton de la jirala ka fo ni ni sharia sun kon jatemine ko ni sharia sun ko abi barami abi garde national ka sega ulu kon yamariya ka bara nasugura do de ke o barati dowre fem ka wuli ka joke ka sega lakana ko kon nati mali fan bela jele kon fe ani mali baraka yoro jamana chaka yoro ka sega ulu fana kon koloshi fo ka ta se fem politique sraw bela jele ka sega ulu bela jele kon koloshi mali fan bela jele kon fe ani ka ko bela jele ke ku se fana do jamana ka basigi ani fem ka sega fem nyimo ka sega ulu kon nati jamana chaka yoro bela jele kon na wa ka ko bela jele fana ke ni gele kon bela jamana kan ka wuli ka joke ka sega ta jamana kon kuma boko o kan ka u baro bela jele kon ke ani ka wuli ka joke dansa ke wale ka bo ka sega ulu kon kela ani maaminu fana bi jamana kono nu ubi be mogo kon ka bengan kelaw ka ulu fana kon kela chogom de la ani fem mali danche ani jamana woro danche ko ni sharia sun ba to garde national akasiga o danche o kasiga ulu bela jele fana kon koloshi ani ka ko bela jele kon ke ka ben ani basigi kon nati ani adamadeya kasiga o kono kon la fasa fon bela jele kon fe chogam de la jamana kon konnana wani ye jatemine ke ko ina ye ka fo ni bara mi flenye ni akan ka ke chogomina ani ka waliyalu bela jele kon bla sinkan ko fem sharia sun min de tala o kama o de sharia sun décret numéro mugatan kononton fu keme bisaba ani nani /PRM ne ablala 5 mars kalo kle nani samba fla ani ta ani kononton wajirala ka fo ko ni sharia sun kon jatemne baraka abla 5 ko akon nana aka fiye kon jira maje chama yela ni sharia sun kon konana ko o bela ni min de o de jamana yere danchaw asiga fo ni region ni beni yorola walma gar national aka ka sigi ni yoroinda o flen yoroina ko o de kela sababu ye ka gele chama kon do ala ani fo ka tase o be min wele ko autorité chargée de la création région garde ajrala ka fo ko gele yela ulu bela jilla garde national ka fo o bini yoroina o bini marabulo ina walma ka blani yorola ka sawiya ke jamana yere danche gele chama dombe a sigi cogo la ani jamana clan cogo la ko o de ato fem ye gele do la fem ye ni sharia sun yer la wa aye maje chama kon jira de la ko bela jele kon nake ka siga sharia kurata yasa ona siga ni gele nu bela jele kon furake cogo am de la o de hokun konana fem ye ministre min ka bara kon yeshime jamana konana lakanani ko kon yanabol kon ma no ye ministre de la sécurité de la protection civile o ka yamario kono ajrala ka fo ko sharia kura do tala ni o ye sharia folo min bi nyeshin fem ye police la kaw ka siga yelemali kon do o ka sharia sun do la sharia sun min be ni o ba wele ko ordonnance numéro muga tani shege fu tan anduru /PRM ni ablala 5 mars kalo kle tan ani duru samba fla ani tan ani shegi ni o fana kon bi police la ko ka fusamatia ko fo fem ye jamana ka bara kon hokun kon nana no o wele ko fonctionnaire de la police nationale wajirala ka fo sharia wara kon tala yasa ka siga yelema do sharia sun wara la sharia sun mi nu bi police la ko kon ko fo khal sisa nu ye décret numéro mugata ani shegi fu fla biolon fla ani wolon fla /PRM ni ablala 5 mars kalo kle tan ani duru samba fla ani tan ani shegi ni obi min de ko fo fem ye police la ka minu be ni fonctionnaire do fusamatia minu be u bolo ulu bi waliya chogo jumo de la o sharia sun ni obo o ko fo ko yelema bina do o fana konna wajirala ka fo sharia do wara kon bina ta min bi nyeshin fem ye police la ka o bi wati min ke jamana ka bara kon kan ka siga jamana ka bara kon konna ka siga kuma o fana konna no uba wele ko plan de carrière de fonctionnaire de police wajirala ka fo ko ni ye jatemine ke sharia sun minu be ni u kontala yasa ka siga police la ka fonctionnaire jamana ka chake law ka bara ko ka a sementia ani ka a sharia bela jele kon bla o nona ani ni min kaka anu ka bara minu ke ko ina ye ka fo ko fem ye maje bachama ko o kon yela sharia sun nu konna ko de hokun konna ko de la sharia sun min be ni u bina taniye ko o bina ke sababu kon ye geliya min be ka siga ni geliya nu bela jele kon frake o geliya do ye jimo de wa ya jira ka fo ina fo ka fem ye police la ka ulu ka jalabatigi do ka bara do kon kalfa o la bara mi ni commissaire ulu yera ka bisega o bara nu kon ke o de hokun kona jira la ka fo bi ka siga fem ye ma do fana kon ta jatela ni uba wele ko major de police ka siga o fana kon ta jatela ka ani ka bla yoro do la yoro mi ni ubisega fo fana fem ye grade d'inspecteur général ani fem ye grade do fana be ni uba wele ko grade de commissaire stagiaire d'élève commissaire sous-lieutenant d'élève officier sergent stagiaire et d'élève sous-officier dans la hiérarchie des grades ajrala ka fo mi fem fleuve ka fo ni ko nu bela jele fana ka se ka bla fem ye jalabatu kon fe chugam de la ani o nama ke sababu ye fem ye kirita nasra kon fe ka se ka gelia min be ani fien minu be u ka carrière konana ka se ka ulu fien bela jele kon datugu chugam de la de hokun kono ministre mi fana ka bara kon nyeshimbe jamana na foloko nyanabol kon ma ni uba wele ko
ministre de l'économie et des finances ale ka yamaruyaw kɔni kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko sariya dɔ kɔni t'a la ka ɲɛsin douane ka nasira kɔni fɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye kumasen dogolen min bɛ n'u b'a wele ko kɔdi ni o kɔni bi douaniers kɔni kofɔ n'u ye fusugukɛlaw kɔni ye ka se ka olu ka baaraw kɔni kofɔ a jirala k'a fɔ ko o min bɛ ka kɛ ko a kɔni ye fiɲɛba kɔni bila o ka baaraw la wa a kɛla sababu fana kɔni ye jamana ka nafasɔrɔda ka se ka fɛn min ye gɛlɛya don a la hali fɛn min ye jago magobatigiw olu fana olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ a la fo ka taa se adamaden fɛn fɛn bɛ ni e kɔni bi baara de kɛ sɔrɔ ta nasira kɔni fɛ jago magobatigiw ka nasira kɔni fɛ juraw ka taa se olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma a jirala k'a fɔ ko fiɲɛba ko a kɔni yela olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka baaraw kɔni na wa a jirala k'a fɔ ko o de la ka wulikajɔ kɛ ka se ka yɛlɛma kɔni don o kumasen kura in kɔni na o kɔni kɛla diyagoya ye bi fɛn min ye mali ɲɛmaaw kɔni bolo wa ko a jirala k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ u bɛna sariya min ta ka ɲɛsin o baaraw kɔni ma o na kɛ sababu kɔni ye ka se ka mali fana kɔni don baaraw kɔnɔ baara min ni fɛn min ye jamana minnu u bɛ farafinna tilebiyanfan kɔni fɛ n'u bɛ sefa wari dun n'o ye UEMOA o dun olu fana ka hakililaw bɛɛ lajɛlen na se ka kɛ kelen ye cogoya min na ani ka taa se fana CEDEAO olu fana ye sariya minnu ta ka ɲɛsin fɛn min ye fusugukɛlaw kɔni ma ko ni sariya kura in kɔni ta la kumasen dogolen in ka se ka o fana kɔni ta ka ɲɛsin olu kɔni ma ko i n'a ye k'a fɔ ani nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw ko o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kelen ye o de hukumu kɔni kɔnɔna na wa o y'a jira k'a fɔ ko kura minnu bɛ yen ni u bɛna don baara ninnu na o ko kura dɔ ye jumɛn o de ye fɛn min ye minɛ minnu bɛ yen ni olu minɛw ye minɛ girimanw kɔni ye ni lɛnpo caman bi sara o la fɛn min ye olu ka lɛnpo ko lɛnpo min bi sara ani minɛw yɛrɛ ko o bɛɛ lajɛlen wari min bi sara minɛw kɔni kunkɔrɔ ani minɛw yɛrɛ ko olu bɛɛ lajɛlen o fusamacɛw ka se ka kɛ kelen ye cogoya min de la wa fɛn min ye wulikajɔ kura minnu fana bɛ ka kɛ yaasa ka se ka fusugukɛlaw olu ka ɲinini fusamacɛw kɛ ni u b'u wele ko enquête douanière o senkura min bɛ ka ta ko o senkura ko mali fana bɛna i kɔni sen don o la fɛn min ye douaniers fana u bi ɲinini minnu fana kɔni kɛ wulikajɔ ka kɛ ka se ka o ɲininiw ka se ka olu fana kɔni lakana ani ka se ka fɛn min ye o fana kɔni jateminɛ kosɛbɛ yaasa olu fana kɔni na se ka dɔn cogoya min na wa ka wulikajɔ fana kɔni kɛ fɛn min ye fusugukɛlaw ka se ka fɛɛrɛ kura kɔni nati yaasa sɔrɔda kura o fana bɛ se ka dayɛlɛ o kɔni ye sɔrɔda kura bɛ se ka dayɛlɛ douaniers ye yaasa faso na se ka nafa kɔni sɔrɔ cogoya min de la o dɔw kɔfɛ fɛn min ye maa dɔw kɔni sugantila ka fɛn min ye baara dɔw kalifa o la o bɛɛ kɔfɛ fɛn min ye minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye kɛnɛyako ɲɛnabɔli kɔni ma ale kɔni ye kibaruya kɔni lase minisiriw ani malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni ma ka ɲɛsin fiɲɛbana min bi diɲɛ kɔnɔ ni a bi mali kɔnɔ ni u b'a wele ko coronavirus ale ka ɲɛfɔcogo la a y'a jira k'a fɔ ko coronavirus ko a ka maa minɛta ko o kɔni cayala nin dɔgɔkun in na ka tɛmɛlen in kɔni kan de la jamana ɲɛmaa camancɛ fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale kɔni ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni wele maaw ka dɔgɔtɔrɔw ka kumaw labato fɛn min ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ ka maaw kɔni kisi fiɲɛbana kɔni ma maaw k'u bato yaasa fɛn min ye fiɲɛbana malidenw na se ka kisi a la ani k'a gɛn ka bɔ mali kɔnɔ I n'a fɔ n y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na an ka jamana hiji kɔɲɔ ɲɛnabɔ soba ni o ye maison de haji ye bi olu ye u ka lajɛrɛ 17nan ɲɛnamaya bi alamisa sɔgɔmada in na maison de haji yɛrɛ jabala la segin yɛrɛ kɛnɛ ka da nana don kɔrɔfɔ la k'u lase mɔgɔw ma min ye u ka san tɛmɛni baaraw ye ka se ka o yira maaw la n'o ye san 2021 ye wa min fana ye san kura natɔla ye n'o ye san 2022 ye baara minnu bolodalen don o kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ o la wa da yɛrɛ nana don o musakako la ka yira k'a fɔ ko maison de haji yɛrɛ mago bɛ sefa wari miliyɔn 400 bɔyɔngo la walasa ka se ka sankura yɛrɛ baaraw ɲɛnabɔ n'a ye sigin yɛrɛ denfaya tun bɛ maa min bolo sa o de ye Dr Mahamadu Kone ye n'o ye an ka diinɛ minisiri ye tɛnɛɲɛta tɔgɔ la Aissata Mayiga ani Salifu Ɲare u sigina ni min ye a bɛ somɔgɔw sama bɔ Ijidenw tɔgɔla soban bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko maison du Hajj olu ka ladala ɲɔgɔn ye mun bilala sen kan bi an ka jamana kɔnɔ a kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ka se ka sigi ka baara tɛmɛnenw yɛrɛ jateminɛ ɲinan san kɔnɔna la ka tila ka baara kuraw boloda ka bɛn ni san 2022 wagatiw ye o de kɔni na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ijidenw ka soba ye u kɛlen n'u ka kasabi hakɛ min yɛrɛ kɔni prévoir u ka 2022 baaraw yɛrɛ ɲɛ o de kɔni bɛ tali kɛ sefa wari miliyɔn 400 ani a kunfɛn de la ni y'a jateminɛ kɛmɛ sarala 44 bɔɲɔngo de kɔni farala u ka wariw kan ka tɛmɛ ɲina 2021 ta yɛrɛ kɔni kan ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ walasa hali sisan nɔ iji baaraw bɛ se ka kɛ ko ɲuman na cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la bi sigi o ye an ka conseil d'administration ta ko 17nan de bi donc an ka administrateur comme aw y'a ye cogo min na administrateur bina o bɛ an ka an ye baara minnu kɛ ɲina 2021 kɔnɔ an b'o kantanidi k'u ye an b'a fɛ ka baara minnu kɛ n'Ala sɔnna inshallah 2022 kɔnɔ
an ka baaraw n'an ka bidije an b'a bɛɛ yir'u la donc u bɛna a lajɛ n'u y'a lajɛ n'u ye min fɔ an bɛ taa an b'o de bɔ a sira fɛ donc baara bɛ kɛ ten maison de haji ye EPA de EPA ka baara bɛ kɛ ten conseil d'administration de bɛ sigi k'a ka baaraw bɛɛ lajɛ min kɛra min ɲɛna min ma ɲɛ min sera ka kɛ k'a bɛɛ lajɛ a bɛ f'u ye parce que olu de y'a yamaruya di pour que an ka baara kɛ ten donc an b'o o f'u ye an sera ka nin de kɛ nin ma se ka kɛ a ma se ka kɛ kun min kama ni musaka mun fana b'a la fana an b'a bɛɛ compte di k'u ye donc o baaraw de bɛna kɛ bi sɔgɔmada in na inchallah an bɛ 2021 compte di k'u ye n'an tilala o la an b'a fɛ ka mun kɛ 2022 kɔnɔ hiji baaraw la comme aw yɛrɛ b'a dɔn maison de haji ɲinan an tora baara la maison de haji ma deli ka datugu guichet unique tora baara la donc pèlerin u bɛna u bɛ inscrit minnu inscrit la fana u ma se ka taa salon ni salon na sini u bɛ ka na dɔɔni dɔɔni an b'u ta groupe fitini fitini k'u former o formation fana B5 kan donc an bɛna baara o baara min boloda inchallah 2022 kɔnɔ an bɛna ɲɛf'u ye ani an ka musaka min an ye min prévoir fana an bɛna ɲɛf'u ye n'a bɛ bɔ sira o sira fɛ an b'a ɲɛf'u ye n'u y'a adopté an bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔ. Nin baara ninnu nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la o de la fɛn min an ka diinɛko minisiri ale kɔni y'a laɲini bɛɛ lajɛlen ka i ka contrat yɛrɛ kɔni bɔ a sira fɛ. Makan bɛ n bolo ka se population ma o ye k'a fɔ jamana bɛ k'a ka baara kɛ toujours surtout an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye maison de haji kɛnɛ ye o ye ministère des affaires religieuses du culte et des coutumes ka bolo fara dɔ ye u bɛ k'u ka baara kɛ a taabolo ma parce que fɛn min fɔra o ɲɛna san kɔnɔ k'u ka baarada bolo min sigi ɲɔgɔn kan sani waati dɔ cɛ o b'o kɛnɛ kan donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ ka contrat respecter a fɔcogo la jamana kɔnɔna na ka tila minnu nana an dɛmɛ a baara la k'o fo k'o barikala o y'o ka baara bila mun kɛ ka na an dɛmɛ ala kama ala ka a hɛrɛ kɛ an o ye an bɛ ala dari ɲina heji ala k'a kɛ bɔfɛn ye k'a kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ silamɛw ni lafiya. Ejidenw ka soba ɲɛma ale kɔni weleda kan bila ka ɲɛsin alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ tɛmɛsɛn minnu ye bi bi in na a b'a yira an na k'a fɔ ko n'ala sɔnna inchallah 2022 kɔnɔ hiji bɛ kɛ bɔfɛn ye donc an kɔni bɛ baaraw la ka baaraw bɛ anticiper pour que an ka se ka tila an ka baaraw la joona donc min b'a fɛ ka taa donc an kɔni b'a f'u ye u kana to dernier minute la parce que dernier minute ko t'a la n'ala sɔnna inchallah ɲɛna donc u ka labɛnniw kɛ pour que se ka na inscrit maison de haji kɔnɔ. An bɛ duwawu de kɛ ala k'a to ɲina iji yɛrɛ ka kɛ bɔfɛn ye walasa alisilamɛw yɛrɛ kɔni na se ka taa u ka bato ɲumanw kɛ cogoya min na. Kunungo araba décembre kalo tile 22 Moribabugu kaw fɛ yen nɔ sifinakaw kɔni bɔra ka caya min ye sira kunbɛyɔrɔ dɔ ye min bɛ kulukoro sira yɛrɛ la ka se ka sira tigɛ k'u ka dusuma kasa yira ka kɛɲɛ ni waleya ye min yɛrɛ kɛra u ka sigida la n'o de ye alimami kofɔlen dɔ ye tɛgɛ kɔni dara ale kan k'ale minɛ ka taa Bamakɔ yɛrɛ kaso bon ba la u kɔni ye u ka dusuma kasa yira ka kulukoro sira tigɛ cogo min na kunun wula fɛ nka walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ nin koɲɛ in bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ ka Mamadu Job lamɛn ni ale ye Moribabugu sifinakaw ka ɲɛmaa ye. Wulikajɔ ye kun ti dɔwɛrɛ an ye kibaruya de sɔrɔ kunun sɔrɔ k'a fɔ an ka mɔgɔ 7 minɛra famalakaw fɛ n'o ye tribunal ye ka t'u datugu kasoba kɔnɔ donc o mɔgɔ 7 in na an ka alimami b'a la donc a yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn Mali la yan nɔ ni alimami ka ko fɔra c'est très sensible mɔgɔw t'a ɲini k'a faamu ne yɛrɛ kunnafoni sɔrɔ n bolila ka na n bɛ se n y'a sɔrɔ ni jama de bɛnna o bɛ ka na goudron tigɛli la donc du coup je pouvais pas les arrêter sinon c'était ça mon intention donc quand je ma se k'u lajɔ n ka disposition fɔlɔ kɛra o ye k'u sensibiliser d'abord an ka na u ka manifester mais mɔgɔ kana pinɛ jeni mɔgɔ kana tiɲɛli kɛ mɔgɔ kana mɔgɔ agresser et Dieu merci kunu sɔrɔ an y'o baara waleya fo ka na se an ye ɲɔgɔn bilasira donc an ka autorité communale mɔgɔ dɔw sera ma an n'olu yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka jama deli u ka sira labila sɔrɔ olu y'a ladu d'an ma ko bi u bɛ soli ka taa a ko ɲɛɲini procureur fan fɛ pour que u bɛ se k'an ka mɔgɔw ka libération obtenir cogo min na ce matin effectivement an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u y'o baara daminɛ notamment le premier adjoint au maire Djibril Cham n'u b'a wele Pape Cham an n'ale yɛrɛ bɛ en contact an ka maire yɛrɛ n'o ye Jara Jara ye n'o yɛrɛ fana kumana sɔgɔmada in na situation in kan u bɛɛ de bɛ wuli ka jɔ la pour que nin situation bɛ se ka dénouer cogo min na mais a ma nɔgɔn jama mana bɔ ka ban
a minɛ ma nɔgɔn mais aw yɛrɛ bɛ se k'a constater ko in daminɛ ni bi cɛ jama kelen k'an ka consigne lamɛn o consigne tɛ dɔwɛrɛ o ye de ka violence éviter aw yɛrɛ nana fo ka na se sisan ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tout se passe normalement mɔgɔ ma mɔgɔ agressé mɔgɔ ma pinɛ jeni yan mɔgɔ ma mobili jeni an kɔni bɛ kɛnɛ kan seulement denmisɛnninw bɛ k'u ka mécontentement manifester an yɛrɛ bɛ k'a ɲini u fɛ an bɛ se ka sira in libérer mais a ma nɔgɔn ni welewelekan min bɛ n fɛ nin yɔrɔ la ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma o de ye k'a fɔ an ka jamana ye structure dɔw sigi an ka diinɛko ɲɛnabɔli fɛ notamment nin ye silamɛ diinɛ ta mankan de ye parce que alimamiko kɛlɛ don donc n'a sera yɔrɔ ma an ka haut conseil islamique jamana y'o sigi o ka baara ɲɛsinnen don nin ma n'o tɛmɛna ka bɔ association des imams olu fana ka association bɛ yen nɔ n'u b'a wele imama ne hakili la o y'an ka laɲini ye k'a wele ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ni mankan suguya kɛra u ka fɛɛrɛ kɛ u k'a to o structure ninnu k'u sen don baara in na fɔlɔ an ka justice ka sen bɔ a la parce que question min don c'est très sensible ni olu y'a ɲɛnabɔ a ka ca Ala fɛ o y'a ɲɛnabɔlen ye ni dɛsɛ kɛra de an bɛ se tribunal ma. An man to yen ka taa Kulukoro mara la. Kulukoro mara a dugu dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Dunba ye. Dunbakaw u ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ ɲɛsinnen don Dunba yɛrɛ koɲɛw yiriwali ma u kɔni ye lajɛrɛba dɔ kɔni kɛ kunungo décembre kalo tile 22 san 2021 lajɛ in kɔni kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka u ka dusumakasa yira ani ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ cogo min na waleya min talen don ka dugu yɛrɛ sɛgɛrɛ nin waati kofɔli na ni o de ye u ka dugukolo yɛrɛ feere ko o juguyaw ye. Lajɛ in kɔni kun tɛtɔ la u kɔni u bolonɔ bila sɛbɛn na ka se ka di u ka dugu yɛrɛ maire ma sɛbɛn min kɔnɔna na n'a bɛ yira k'a fɔ feere fɛn fɛn latigɛra dugukolo ko ta a fanfɛla la ko u bɛɛ bɔrɔtɔ. Tɛniɲɛ t'a tɔgɔ la Abdu Watara ani Laji Madu Tarawele an ka jɛ ka u ka bolonɔ bila lajɛ. Dunbakaw ka ni ɲɔgɔn dalajɛ in kɛra u ka lɔkɔlisoba yɛrɛ kɔnɔna na a laɲini fanba kun ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye Dunba yɛrɛ dugukolo minnu bɛ n'olu feerela o feere ka bɔrɔtɔ wa dugukolo in ka segin ka di dugu yɛrɛ ma. Ɲɔgɔn ye kɔfɛ tagama basigilen kɛra ka bɔ lɔkɔliso yɛrɛ la ka taa Dunba mairie la ka taa sɛbɛnfura yɛrɛ di maire tigɛ ma. An ye nin sɛbɛnfura in ta bɛɛ ni keleya de kɔnɔbɔ ka da kan maire an baden don mais an y'a ye baara kɛmɛ dugu kɔnɔ min man d'an ye an ka commune tɛ commune ba ye an mago b'an ka dugukolo la an ka dugukolo sibiriya kelen kana ta dugukolo in na an nun y'a ye dugukolo dɔw feere mɛn an tɛ minnu feere cogo dɔn an nun yɛrɛ ka dugukolo a t'an ka commune denw bɔ kuma tɛ a ka feere donc an ye annulation de ta ka na d'a ma a ye fɛn o fɛn feere ale ma min feere a bɔra min kalama a ma bɔ min kalama annulation ka kɛ dugukolo in bɛɛ lajɛlen kan a k'an dɛmɛ o baara in na an ka jɛ ka papier fɛn o fɛn n'o de bɛ Dunba commune dugukolo la an k'a bɛɛ annulé alhamdulilayi an ye ɲɔgɔn faamu o bɛɛ lajɛlen la n y'o de fɔ Dunba commune an bɛɛ ye ɲɔgɔn furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn ye anw tɛ doni min na ka jigin o tɛ yan ye anw kɔni fa dugukolo de ye yan ye an bɛɛ lajɛlen ye barajuru kelen an bɛɛ siɲima kelen an bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de ye donc an sera ka ɲɔgɔn faamu a la bɛɛ ani keleya kɔnɔ k'a yira k'a fɔ a bɛ annulé maire yɛrɛ jɛnna n'o ye dugutigiw jɛnna n'a ye conseils jɛnna n'a ye dugutigi musokuntigiw jeunesse mɔgɔ o mɔgɔ bɛ commune kɔnɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen de jɛnna n'a ye k'a fɔ ko an ye feere minnu kɛra an ka dugukolo kan k'an ka jɛ ko ka annulé diɲɛma k'a ye an ka dugukolo a tɛ feere a tɛ anw yɛrɛw bɔ kuma tɛ an ka feere ma. Dunba maire ye sɛbɛnfura in minɛ ni nimisiwasa ye a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ale bɛna i seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa dugukolo minnu feerela a feerew ka bɔrɔtɔ wa dugukolo ka segin ka di dugu ma. Dunba dugutigi fana ye a yira k'a fɔ ale bɛ nin hakilina ninnu sankɔrɔta wa a b'u dɛmɛ baara ka se ka ɲɛ u bolo. Bon sɛbɛnfura in diyara n ye jɛni k'a fɔ sɛbɛnfura in diyara n ye fɔlɔ n bɛ duguden bɛɛ fo n'olu de ye nin hakilina ta ka na n b'u fo parce que ne tun bɛ kɛlɛ in na a mɛnna nka ne kelen tɛ se ale bɛ dɔɔnin dɔn a na ne yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔn a na titre foncier bɛ hali anw ka dugukolo dɔw kan yan yɔrɔ dɔw feere la k'a sɔrɔ ne tɛ yan min feere la k'a sɔrɔ ne tɛ yan o de ka ca ani kɔsaba cɛ i dɔ kɔsabakaw bɔra ko sibiriya kelen tɛ ta u ka dugukolo kan a sumana k'a feere k'a sɔrɔ ne tɛ yan bon o y'a sɔrɔ ne ma kɛ maire ye o n'a ɲɔgɔnna cuman ka kelen min kɛra n ɲɛna ni ne ye o ci ka taa dugutigi fɛ yen ni dugutigi ye yɔrɔ dɔ ma o ye bilanda ta in ye o ka kelen kɛra n ɲɛna wa n y'a annulé a feere bɔra a ma pewu bon ne bɛ duguden bɛɛ fo n bɛ bɛɛ fo i ka taama se nin n bɛ bɛɛ fo i ka hakilina na an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma nin ko in na mɔgɔ kana dusu bila hakili ɲɛ n'i ye dusu bila hakili ɲɛ baara bɛ can n y'o de fɔ hali kɛnɛ ma ye mairie dayɛlɛlen don bɛɛ maa fi tɛ yen k'i ti fili ko la ni maire min ye maire ye a fɛ fili sira kan na maire ye nin kɛ a man ɲa
n y'a kɛ kun min na n b'o f'i ɲɛna mais depuis an nana san 5 maa si mina ka n'o fɔ fɔlɔ tu vois o man ɲi o yɛrɛ de bi digi ne na baara in na parce que ne tɛ se ka a bɛɛ tɛ se ka ɲɛ o min filɛ nin ye bilanda ta in conseil de y'a di ne ma taa kɛnɛ kan ne m'a suma dugutigi n'a ka conseil bɛɛ n'a kan o y'a di donc n'u y'a di ne bɛ papier valider ne yɛrɛ tɔgɔ don yɔrɔ ko in na an papier minnu mina n'an m'o valider o dɔrɔn de don. Jeunesse y'a min kɛ a diyara n ye a diyara dugu ye Bamakɔkaw fana ka u sen da u kun kan na a diyara ne fana ye a diyara dugu ye maa kelen tɛ ka ko dilan koyi ne yɛrɛ kun ɲɔgɔn mɛn fo ka ɲɔgɔn yɛrɛ dɔn nka jeunesse wulila ka n kunna tigɛ Bamakɔkaw fana y'an kunna tigɛ ko ne ko n ka foli b'u ye dugukolo man kan ne feere an faw ma feere an bɛnbakɛw ma feere an yɛrɛ man kan k'a feere o tumana ni wuli kɛra ka o magwɛ ka na o tiɲɛ ne nkalon bɔ ɲɔgɔn na ne ta tɛ dɔwɛrɛ foli kɔ koyi ne bɛ foli k'a ye a bɛɛ ni ce jeunesse wo Bamakɔkaw a bɛɛ ni ce. Dunba sifinnakaw olu minnu ye wulikajɔ kɛ ni hakilina ninnu ka se ka lasabati u y'a jira k'a fɔ hakilina ni laɲini min bɛ olu la dunbakadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ale n'u ka dugukolo ka se ka to u bolo ka sababu kɛ olu ka baganmarayɔrɔ an'u ka cikɛyɔrɔ o bɛ kɛ ni dugukolo ninnu de sanfɛ. An ye wulikajɔ de boloda ka se an badenw ma ka se an sinjiw ma ka se an sigiɲɔgɔnw ma ka se a kɛbagaw ma k'u ɲininka u ko fili y'u sɔrɔ baara in kɔnɔ u y'a kɛ ka sɔrɔ u m'an lamɛn u y'a kɛ ka sɔrɔ an n'u ma kuma vraiment a ma bɛn u yɛrɛ dusukun ma a ma diya u yɛrɛ ye mais k'u b'a ɲini ka feere ninnu bɛɛ bɔ a ma u ye min ɲi o u ye min di o u ye min feere o k'a bɛɛ annulé k'a bɛɛ bɔ a ma donc dugutigi 7 an ser'olu bɛɛ ma u ka duguw kɔnɔ k'u ka cidenw fana wele ka na nin kɛnɛba in kan bɛɛ nana sɔrɔ yan an ye wulikajɔ kɛ bi ka na yɛrɛ maire la a ka mairie kɔnɔ k'a yɛrɛ la an ka commune den don an ka duguden don ale de bɛ k'a kungo ɲɛnabɔ mais fili minnu sɔrɔ an ma jɛna bi an ma jɛna sini. Dunba dugudenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka bɛn kan kelen kan min ye u ka maire ye u ka dugutigilakaw ani u ka sifinnakaw ka tɔn ka se alimamiw ma bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ dunba dugukolo minnu feerela a feere ka bɔrɔtɔ wa dugukolo ka se ka di dugudenw ma olu mɔmafaw ma dugukolo feere u faw ma feere u mɔkɛw ma feere wa olu yɛrɛ tɛna kɛ sababu ye k'u ka dugukolo feere ala ka bɛn ni basigi ni kolosuma sabati dunbakadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Sigikafɔba min baara bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni wagati na n'o ye assise nationale de la refondation ye Mopti kaw fɛ yen nɔ olu kɔni kun bɛ a kɔɲɔw la kunu n'o bɛnna décembre kalo tile 22 ma san 2021 a kɔni yirala k'a fɔ maa caman kɔni bɔra ka taa fara ɲɔgɔn kan min de ye Mopti yɛrɛ chambre de commerce et d'industrie yɛrɛ kɔnɔna ye ka se ka da don kɔrɔfɔw la ka ɲɛnɛfɔliw kɛ maaw ye ani u yɛrɛ hakilinataw walasa min ye malikura ye k'u bɛ se ka sabati cogo min na a kɔni yirala k'a fɔ kɛnɛ in kɔni dayɛlɛnna maa min ɲɛna sa o de ye Mopti gouverneur ka directeur de cabinet ye ni o ye Kantara Jawara ye an ka lasigiden min bɛ Mopti n'o ye Gawusu Kuma ye ko in kɔni kɛra ale ɲɛna an ka jɛ ka a ka bolonɔbulaw lajɛ. Gɛlɛya bɛ Mopti yan de donc an bɛ mun ɲini sisan panel de haute personnalité fɛ ani commission nationale d'organisation ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ premier ministre n'a ka gouvernement ni président an bɛna bɛn fɛn fɛn la yan Mopti assise régionale nin na u k'o kɛ u ka sɛbɛnfuraw cɛmancɛ bere ye k'o ka dili ye k'u sinsin o kan parce que gɛlɛya de bɛ Mopti yan de Moptikaw de b'a dɔn ɲangata ni gɛlɛya minnu b'u kan donc an bɛna fura minnu proposer yaasa an ka bana bɛ se ka furakɛ cogo min na vraiment olu ka place ba sɔrɔ résolution kɔnɔna na ani feuille de route min bɛna dégager ani plan d'action min bɛna bɔ assise nationale nin kɔnɔna na an b'a fɛ Mopti ka hamina ko Mopti ka jɔrɔna ko Mopti ka solution olu ka ko o cɛmancɛ la donc an bɛ mun ɲini lakana basigi ani ɲɛfɛtaga Mopti kɔnɔna na o bɛ kɛ de ni sécurité renforcera région kɔnɔ o bɛ kɛ de ni sigikafɔ renforcera Mopti denmisɛnninw ni Mopti dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ sabati ni service a kɛra administration état yɛrɛ ka administration préfet sous-préfet ani maire ani an ka service bɛɛ ka se ka sigi ka na cogo min na an ka commune kɔnɔ an ka arrondissement kɔnɔ an ka dugu kɔnɔ an b'o de ɲini. Ni kuma diyara n'an b'a fɔ vraiment école kɔni tɛ yen yɛrɛ de donc o bɛ ka gɛlɛyaba de don an n'an ka denmisɛnninw ka ko la parce que ni denmisɛnninw ma kalan a kɔlɔlɔ n'a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye an denbaw de ta ye fɔlɔ yan'a bɛ se cɛ n'o bɔra yen santé ko fana na santé ka dɔgɔ jamana kɔnɔ
don an bɛ fɛ sante ka caya dɔgɔtɔrɔso ka caya ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔ mais an bɛna ko yɛrɛ mun t'an sunɔgɔ bi Mopti kɔnɔ ye o ye kɛlɛ ye an tɛ se ka tɛmɛ ba kɔfɛ an tɛ se ka taa an ka sugujɔw la an tɛ se ka fosi de kɛ région kɔnɔ bi ni heure dɔ yɛrɛ sera sufɛ bɛɛ b'i ka so kɔnɔ i bɛ siran ka bɔ ka hali ta i ka sanu n'i ka cimisɛnninw ye dugu kɔnɔ a fasugu bɛɛ de b'an kan a ye bandiya caya a ye suɲɛni caya a ye mɔgɔ fagaw caya hinɛ tɛ maa si dusu la n'i ma farati bi hali n'i ni mɔgɔ mun sera ɲɔgɔn ma o bɛ fagali da de yiri la bɛɛ ka taa ni taabolo mun ye an bɛ fɛ a ka s'a seyɔrɔ yɛrɛ de la a ka fɔ a fɔbagaw ye minnu ye a hakilina deside ko an bɛ ka fɛn fɛn fɔ a kɔnɔna na a ka taa se f'a seyɔrɔ la a ka kɛ a kɛcogo fana na ani citoyenw fana ka kɔlɔsili kɛ kuma bɛɛ ese an ye kuma minnu fɔ yan a sera a seyɔrɔ a fɔra fɔbagaw ye ne ka kumakan laban ye mun ye ala ka sisi ni ɲɔgɔn tɛmɛ hɛrɛ la k'a kɛ si ni kɛnɛya ye an ye kibaruya minnu fɔ a kɔnɔ ala k'a waleya k'a sabati ala ka jamana sumaya ala ka jamana in sumaya an ma sɛnsɛ ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'a ɲɛ an balimamuso Asata Ture fɛ. Guinée Conakry jamana kunnafoniw na Musa Dadis Camara ale yɛrɛ kɔni seginna ka na Conakry jamana kɔnɔna la arabadon n'o bɛna décembre kalo tile 22 ma o kɛra san 10 kɔfɛ a ka jamana yɛrɛ kɔ. Musa Dadis Camara a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ bɛ waleyaw la wala min ni o kɛra u ka jamana yɛrɛ kɔnɔ septembre kalo tile 28 san 2009 min kɛra sababu ye fɛn min ye maa caman ye olu bɔnɛna u ni na. Ɲininkali tɔ min kɔni bi sen na k'a fɔ ko fɛn min ye Musa Dadis Camara ye ko yalima ale jɔyɔrɔ kɛra mun ye bingani waleba min ni wali ni fagali waleba min n'a kɛra septembre kalo tile 28 san 2009 o kadara de kɔnɔna na Musa Dadis Camara ale yɛrɛ kɔni selen kɔ Conakry ni ale yɛrɛ kɔni kun ye kapitɛni ye minnu ni olu ye fanga bɔsi kɛ o wagati ninnu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ jɛnana ye ka taa kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ wa a bɛna a yɛrɛ bila kiritigilamaw sagoya la yasa ɲininkali minnu bɛ o ka se ka tɛngo a la ale ni maa minnu bɛ yen nɔ ni o kɔni bɛ ɲininkaliw la yasa ale jɔyɔrɔ ye mun ye u ka se ka tiɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔn ni waleya ninnu na o septembre kalo tile 28 san 2009 tɛmɛnen ninnu fɛn min Musa Dadis Camara ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ fanga bɔsilaw olu yɛrɛ ɲɛma yɛrɛ la k'a fɔ ko fintigilaka ninnu u ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin Conakry yɛrɛ dolanci kɛnɛ kɔnɔna la a kɛra sababu ye maa caman olu bɔnɛna u ni na ni u bɛ taa jɔ maa 157 bɔyengo la wa bingani wale taara ka ɲɛsin musolaka minnu ma u bɛ taa jɔ fo musolaka 109 na. Niger jamana kunnafoni na u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Tilaberi a yɛlɛla k'a fɔ ko fɛn min ye lakanabaliya yɛrɛ sababuya ye nin yɔrɔ kofɔlen in na a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye école 180 bɔyɔngo ye ka se ka o kɔni datugu ni o ye 100 sara la 24 bɔyɔngo ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ écoleso kofɔlen la ninnu kɛra kunnafoni min kɔni dira Nations Unies ma olu ka jateminɛlikɛlaw dɔw fɛ ni a bɛ f'o ma ko Bureau de coordination des affaires humanitaires des Nations Unies OCHA o bɛna kɛ sababu ye tuguni fɛn min ye denmisɛnnin ka maa ba caman ye ka olu yɛrɛ kɔni bɔ kalan na ka sababu kɛ ko fɛn min ye bamaciwale kɛba maaw ye u ka wulikajɔw sababuya ye bagabagaliwalew bɛ ka taga ɲɛsin ekɔliw ma ka taga ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma fo ka taa se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma o de bɛ ka kɛ sababu ye fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye ni o ye Tilaberi ye OCHA maaw olu kɔni ka kuma fɔcogo la ka kɛ gɛlɛyaba ye nin yɔrɔ kofɔlen ka sababu kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko département 13 bɔyɔngo yɛrɛ kɔnɔna la nin yɔrɔ in na a yɛlɛla k'a fɔ ko waleya kɔni ɲɛsinnen don seegin bɛɛ de ma o kɔnɔna la wa nin waleya jugu min filɛ nin ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka dankari kɛ denmisɛnninw yɛrɛ ka kalanko la. Libikaw fɛ nɔ i n'a fɔ a yɛrɛ kun tɛna bali maa si la fɛn min ye u ka jamana kuntigi kalataw ye o bɔra a dɔgɔkɔrɔ u ka kalafili calendrier électoral a yɛrɛla k'a fɔ ko yɛlɛmabolo dɔw kan ka kɛ o la o kadara de kɔnɔna la fɛn min ye hali n'a sɔrɔla u ka cɛbaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka sɛbɛnfuraw kɔni bɛɛ lajɛlen di fɛn min ni kalafili kofɔlen ye a bɛɛ lajɛlen bɔra a dɔgɔkɔrɔ ninnu kɛra kunnafoni min kɔni kɛra Libi yɛrɛ jamana a kalafili yɛrɛ labɛnbaw fɛ araba tɛmɛnen n'o bɛna décembre kalo tile 22 ma kadara de kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye premier tour ye o kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko kɔni bɛ fɛ ka kɛ janvier kalo tile 24 nata san 2022 ko ni wasadenw ni olu yɛrɛ kɔni ye bɛnkan kɛ o kumaw la.
Madagascar jamana kunnafoniw na bato min ni yɛrɛ kɔni dafilila ji kan tɛnɛn tɛmɛnen na ni maaw kɔni ka sannifɛnw n'a bɛ fɔ ma ko marchandise a yirala k'a fɔ a kɛra sababu ye maa 85 bɔɲɔgɔn olu bɔnɛna u ni na o kunnafoniya ninnu kɔni dira alamisadon gendarme minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don ji sanfɛla yɛrɛ lakɔlɔsili ma maa minnu kɔni tun bɛ nin bato kofɔlen na bato min yɛrɛ ni yiri kun don a mɛtiri bɛ taa jɔ fo mɛtiri 12 bɔɲɔgɔn la a yirala k'a fɔ ko a bɛ taa se fo maa 138 ma nga o kɔnɔna la fɛn min ye maa 50 ye olu dɔrɔn ne kɔni sera ka bɔ. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali la bamanankan na ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma an ka se ka laseli k'aw ye an kɔni bɛ jɛ sanga ani waati ka dugawu kɛ jamana in ye sigikafɔ ye damu ye yarabi ala ka Mali bɔ nin dingɛ in kɔnɔ aw k'an bɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.